بسم الله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على البشير النذير وآل بيت الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين ومن والاهم بإحسان لا يوم الدين. أما المنشر في تي لجبا وبلاد نفون إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بي أنا دين برو حكم كنالا أنكلنكو أنكرمو بسم الله ونوي الأستاذ عبد الرحمن تراوري. الأستاذ عبد الرحمن تراوري كرمودو wuduhul islamina noy ansar dinil islamika la silikelaw ka tomba mimeno wuduhu ko ansar konnala o ton mado la kalani kelado wa dinil la silikela fanalo anya bismillah kuma la sisu konnala bi annabi na je ka baroke dine kuna funi doka ngayana nga do nga boro konnala amba fa ankara moye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Abdurrahman bismillah awreka jabarani flero konnala no e shirifla TV ambe feka baroke femi kami ni wati labon bela meka kuma maraka ani jugo nyuma ya ama niko hadamariya iko mara niko hadamariya iko jugo nyuma ko do be no munum be hadamariya jugo kari ka jugo ci wala bilibili doyi kalontige o min keleme mo bulu ina fo fin sebela mantebi kalon kera betala ma wɛrɛ bolo bi ko itse ka balo ni ma kalon yɛrɛ tigɛ kaso kalonu ko jugu bado jekulu yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnya ni ma min k'i ye dinɛ mɔgɔ ye kalon yɛrɛ fɔlɔ an bɛ fɛ ka an ka ɲininkali fɔlɔ min bɛ ka ɲɛsin la o ye kalon yɛrɛ yala kuranɛ ni hadisa yɛrɛ mun fɔ kalon kan naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naam. Alhamdulillahi alladhi ahalla as-sidqa wa harrama al-kadhiba wa karaha ahlahu. Naam. نحمده سبحانه وبه نستعين ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وآل بيته طيبين الأبرار وصحابته الكرام وسلم تسليما كثيرا. أمبي على تنوك على بركة وكوفي أمبي علمي بغاب بلا جلينفو ني سنغينا منو سيجين بي كا جبراني مفلي نو تيفي شريف لاي أمبي بلا جلينفو krengreni ala ambe foli damne anga shirifu la no alu beitu ye ka ini ala fe ala kanu deme amin ube chesrim na ala ka jonte kam ne la rabbi ambadil ala fe ala ko ke barkaye anishi ka di umma naam o temenen ko fe anti ina anga sababu ko no ya ankara mo wa sayyid shiru usman madan haidara naam amba fu ka do nyini afe ka sira nyini afe ka ansama do la wala nambora Ustaz Kan naam ye nyingali minke nyingali na famado nyingali nyumandu kadaka ambe wati mina sisa femi to ko ngalo arab kana na fama al-kadhibu naam ngalo keleme ka ke chieni bi anga nyinema yakono du kono jamana kono naam fo jiɲɛ kɔnɔ bi min ni a dan sakura o la ni ye ɲininka yala kuranɛ ye fɛn fɔ a la ala kuman'o la walima hadisa ye fɛn fɔ a la kira kuman'o la an b'a fɔ jaabi la ko ɔhɔ ala subhanahu wa ta'ala a kumara kuranɛ aya caman de la dɔnnikɛla dɔw y'a yira a ko ye kuma min kɛ a bɛ surunya kuma 200 ani 80 kɔ walima a b'o sanfɛ a bɛɛ bɛ kuma ngalon lahalaw kan ka kuma fɛ an ka mabɔ a la kɔlɔlɔ minnu b'a la o la o dalu suruman dɔ ye n'an ye kuranɛ lajɛ suratu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko suratu nahal a aya 100 ani aya 5 Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ kuma an fɛ o la a ka kumakan sanima in kɔnɔ ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون صدق الله العظيم. نعم. الله تعالى كو كي كادو مودي بنغالون تيكي. نعم. ما منو بنولو يرد دالينتي على يركا آية ولا فيو. الله أكبر. وكو أوتيكلا مغو تيكي تيكي أولو يرد ينغالون تيكي لاوي. ولما فمونينا maaw ma n'i ka baara kɛra ngalontigɛ ye ani e yɛrɛ bannen don ala yɛrɛ ka alaya ma a n'o bɛɛ ye kelen ye ka i tugu ka ngalon tigɛ kɔni sabu ala ko maaw ma bɛ ngalon tigɛ
ko olu ye maaw de ye minnu ban dante ale ala ka ayaw la fiyewu ni ma da ala ka kabako la i ma da ala ka ayaw la o kɔrɔ i ma da ala yɛrɛ la fiyewu o ye kɔlɔlɔ ye min n'an kan ka siran ɲɛ ni dalu hali n'a danna nin ma nin b'a yira k'a fɔ nkalon in kojuguba an kan ka mabɔ a la n'an bɔra yen tuguni o kɔfɛ an bɛna kira belebele yɛrɛ kumanaw la salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ali bayti ale ye mun fɔ nkalon kan o la an bɛna hadisa sɔrɔ o la hadisa min ni sahaba belebele dɔ b'o la kalan ye n'o ye Abdulahi ibn Amr radiyallahu anhuma ale ko cogo di a ko qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan ومن كان فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا حدث كذب وإذا عاهد غدر وإذا وعد أخلف وإذا خاصم فجر صدق الرسول نايني حديثاي مفله على كرا صلى الله عليه وسلم أي جوكوناني فو جوكوناني أكوانغان كولوشالا ko jogo nani n'a yera maa min na nani dafalen yeri la ko o tigilama ye munafiki dafalen yɛrɛ siga foyi t'a la a labana k'a fɔ tuguni wa ni ala nani ma dafa i la nka ni kelen sɔrɔla k'o yera e jogo la o jogo nani dɔ la kelen yeri la ko nafigiya bana dɔ b'i la kɔrɔ nafigiya jogo dɔ b'i la a y'o o jogo nani a y'o fɔlɔfɔlɔ ni jumɛn a ko maa don min ni a kumara dɔrɔn n'a ko ngo a bɛ nkalon tigɛ i y'a ye o la Ustaz Kan nkalon ye ko cɛjuguba ye an kan ka mabɔ a la fɛn min bɛ nafigiya se maa ma a kan k'i kɔlɔsi o la n'an y'a ye nafigiya kɔlɔlɔ min yɛrɛ b'o la o dogolen tɛ ala y'o fɔ an ye lahara don jahanama so min ka jugu n'a bɛ jahanama bɛɛ jukɔrɔla la ko nafigiw de ta yɔrɔ ye mun bɛ maa se o ma o dɔ ye nkalontigɛ ye k'i tugu ka nkalon tigɛ o la a ko y'a dɔ ye a ko a filanan ye jumɛn a ko maa min ni n'a jɛra ko ma aw jɛra an ka nin ko in kɛ walima i ladi di ɲɔgɔn ma an kana nin kɛ a bɛ laban a b'i janfa o ye janfa ciya ye ko n'o jogo yera maa min na o fɛnɛ bɛ a jira ko munafikiya jogo dɔ b'i la a dɔ fɛnɛ ye jumɛn n'o y'a sabanan ye a ko wa i b'a sɔrɔ a tigilama n'a ye layidu ta i ye karisa n bɛna nin k'i ye n bɛna nin fɛn masina in d'i ma walima nin lɛri n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na i b'a ye n'a ko ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ 2 heures kuma dɔw la ale bɛ taa fo 4 heures c'est à dire a bɛ min fɔ a t'o bɔ a sira fɛ walima a tɛ taa yɛrɛ ko n'o bana bɛ maa min na kana siga n'i ma bɔ i yɛrɛ la nafigiya jogo dɔ b'i la de a laban n'o y'a naaninan ye a ko wa maa de don maa min n'a kɛlɛ tɛmɛna ni maaw cɛ fɔɲɔgɔnya donna ni maa dɔ cɛ a bɛ dan sago a bɛ se ka sinikanw fɔ hali ni kɛlɛ in banna i b'a sɔrɔ kuma in a nɔ bɛ to yen walima a bɛ wale dɔ kɛ hali kɛlɛ bannen kɔfɛ a ka gɛlɛn dusukun ka ɲinɛ wale in kɔ o tuma nin jogoba naani ala kira ye kumara an fɛ k'an k'an kɔlɔsi a la Sheikhana an kelen ka faamuyali kɛ a dɔn kuranɛ kumana kalon kan k'a yira yɛrɛ ko minnu bɛ kalon yɛrɛ tigɛ limaniya jɔnw yɛrɛ tɛ ala kira fana kumana kan sɔrɔ k'a yira ko kalontigɛ ye nafiya jogo dɔ ye yala kalontigɛ yɛrɛ nɔnɛyaw b'a la wa a ti façon b'a la wa ni façon b'a la façon jumɛn alhamdulillah Ustaz Kan i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ ɲininkali nafama don nkalon façon dɔnnibaw kumara k'a ka ca nka n bɛ damadɔ d'i ma dɔrɔn waati yɛrɛ cogoya kama o la dɔnnibaw kumanaw la u y'a yira nkalon min n'o ye nkalon yɛrɛ qualité fɔlɔ ye n'o ka jugu ka tɛmɛ nkalon bɛɛ lajɛlen kan o de ye al-kadhibu ala Allah wa rasuli maa min b'i tugu ka nkalon da ala la ka nkalon da ala ka ciden na o kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ kuma diinɛ tɔgɔ ye n'o ye diinɛ laselikɛlaw ye walima maa min bɛ dɔnniya t'i la ka fɛn fɔ diinɛ la dɔnniya t'i la ko ala ko tan walima kira ko tan ka sɔrɔ a dɔnniya t'i la dalu t'i bolo a la
ko ngalon min bɛ tigɛ hadamaden ngalon suguya n'a kɛra 10 ye n'a kɛra 20 ye nin de ka jugu n'a bɛɛ ye. Allahu akbar. Ka fɛn dɔ fɔ ko Ala ko ten walima ko kira ko ten k'a sɔrɔ a dɔnniya tɛ e yɛrɛ la a dalu sabatilen tɛ. Ustaz n'an ye nin lajɛ nin kɛra bana cɛjuguba ye bi an ka hadamadenya kɔnɔ. Kɔlɔlɔ fɛn o fɛn yɛrɛ b'an ka diinɛ ko la bi nin y'a la belebeleba dɔ ye nin y'a la juguman dɔ ye. Sabu diinɛ a laseli a mago bɛ ɲɛdɔn na a mago bɛ min b'a lase e yɛrɛ ka kɛ maa ye maa min bɛ kow ɲɛɲini i ka dalu kɛnɛmaw ɲini nka kana kɛ n bɛ dɔɔni kalan ten ka min ka di ye n b'a fɔ walima n bɛ kuranɛ ayaw tɔnɔmi min bɛ bɛn n ka laɲiniw ma k'a kɛ n'o ye k'a sɔrɔ Ala m'a fɔ ten o ye kojugu ye dɛ o ye nkalon qualité fɔlɔ ye an k'an kɔlɔsi o la an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diinɛ laselikɛlaw minnu bɛ bilasirali kɛ minnu bɛ maaw wele ka na Ala ka diinɛ ma n'an bɛ fɛn fɔ an k'an jija Ala ye mun fɔ an k'a fɔ o sira fɛ Ala kira ye min fɔ an k'o dalu ɲɛɲini an k'o ɲɛfɔ n'o tɛ n'an ye fɛn fɔ min tɛ Ala ka kuma n'o la min tɛ kira kuma n'o la tuma dɔw la o bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye a bɛna kɛ degun ye an yɛrɛ ma a bɛ kɛ degun ye diinɛ ma a bɛ kɛ degun ye hadamadenya ma komi an bɛ ka balo o kɔnɔna na bi tuguni. N'an bɔra yen o la ngalon qualité dɔ fana ye jumɛn ye a bɛ fɔ o ma ko al-kazbu ala nas bil madhar maa min bɛ yen n'a bɛ a yecogo a n'a kɛwale i b'a sɔrɔ o tɛ kelen ye o fana ye ngalon modèle dɔ ye ka masɛbɛya finiw ta ka don i la walima ka masɛbɛya kumaw fɔ mais a jogo yɛrɛ tɛ e la. An b'o fana ye bi an ka diɲɛ laban tile in na k'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye k'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye k'i yɛrɛ kɛ diinɛmɔgɔ ye ka fɔ diinɛmɔgɔya jogo t'i la et surtout an ka bi tile in na maa caman yɛrɛ ye karamɔgɔya in fana faamu ka kɛ donfini ni ni finibaw yerila ka ban e de ye karamɔgɔ ye Ala ka diinɛ karamɔgɔya gulonnen tɛ finiko la ayi o gulonnen bɛ jumɛn na Ala ye fɛn min fɔ i y'o tiɲɛ min dɔn o tiɲɛ lase a jogo ka i yɛrɛ la nka ne y'a tiɲɛ fɔ a jogo tɛ e yɛrɛ la o man ɲi walima i y'a finiw ta ka don i la a jogo t'i la o tuma o fana ye waleya bi an kan k'an kɔlɔsi a la ka i yɛrɛ kɛ Alamɔgɔ ye walima k'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔba dɔ ye k'i yɛrɛ kɛ dɔnnibaba dɔ ye ni finiw ye ni masiriw ye k'a sɔrɔ a dɔnniya tɛ i la a kodɔnw tɛ yen alisilamɛw nin fana ye ngalon qualité dɔ ye min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o la n'an y'o lajɛ Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ kuma an fɛ o la kosɛbɛ kuranɛ aya n'a bɛ suratu bakara kɔnɔ aya 8 na Ala ta'ala ko cogo di ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim wa minan nasi man yaqul amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin Ustaz n'an ye nin lajɛ Ala yɛrɛ ye maa dɔw minnu bɛ silamɛya ni limaniya wele u yɛrɛ la ka finiw don nka Ala yɛrɛ ko silamɛw tɛ mu'minun tɛ mun kama u jogo u bɛ fɛn min fɔ an'u bɛ ka min kɛ u tɛ kelen hali ni maaw t'a dɔn Ala b'a dɔn Ala ko e k'a fɔ i da la ne ye silamɛ walima silamɛya kuma fɔli e da la ka sɔrɔ a jogo tɛ e la o tuma ko o tɛ e kɛ Ala jɔn ye o tɛ e kɛ Alamɔgɔ ye o fana ye ngalon qualité dɔ ye wa o tigilama yɛrɛ Ala ko a tigɛ b'u la an k'an kɔlɔsi o la dɛ sabu n'an ye kuranɛ aya lajɛ suratu Saff la Ala b'o fɔ an ye ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun a ko munna a bɛ fɛn de fɔ aw tɛ ka min kɛ o kuma i man ka fini fɛnɛ don i la min bɛ silamɛya yira maaw la kɛnɛ kan mais i bɛ ka waleya wɛrɛ kɛ jogo la min bɛ silamɛya kɔfɔnya o la an kan k'an kɔlɔsi o la kosɛbɛ n'an ye silamɛya finiw don komi o faamunen don anw fɛ yan an k'an jija silamɛya jogo ka ye an na n'an m'a kɛ ten dɔrɔn an ye ngalon de tigɛ Ala k'an kisi kalontigɛ ma Cheikhana hali bi i b'a dɔn ni Ala ye fɛn o fɛn haramuya ni Ala ko hadamaden ma a ye nin fɛn fɛn dabila i b'a ye k'a fɔ ko a ye hadamaden yɛrɛ min bala la a tɔɔrɔ fɔlɔfɔlɔ bɛ sigi o hadamaden yɛrɛ ma a bɛ tɔɔrɔ bɛ sigi a bɛ jɛkulu min kɔnɔna la a tɔɔrɔ bɛ sigi ka taa o jɛkulu ma bali a tɔɔrɔ bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lasɔrɔ yala kalontigɛ
siga t'a la tɔɔrɔ b'a la a bɛ tɔɔrɔ jumɛn lase kalon tigɛbaga yɛrɛ ma a n'a bɛ société min na a bɛ tɔɔrɔ jumɛn lase olu ma. Ustaz alhamdulillah k'a ni ɲininkali ɲɛna nkalon tigɛ a bɛ kɔlɔlɔba lase maani kelen ma hadamaden kelen ma wa a bɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ lase jamakulu ma. n bɛ dalu kelen d'i ma ne yɛrɛ b'o tigi dɔn a ko a baaraɲɔgɔn dɔ don baarayɔrɔ la n'a bɛ kuma kɔni ka d'a ye nka a ka kuma caman sababaw tɛ kɔrɔ a bɛ kuma minnu fɔ kuma sabatilenw tɛ baro kɔni senfɛ min ka d'a ale b'o fɔ ka maaw la nisɔndiya don dɔ de la y'i t'o la baro senfɛ a ko ayiwa karisa ne ka mariage kan ka kɛ nin don masina a y'a fɔ a jɛɲɔgɔn ye baarayɔrɔ la nka a y'a fɔ k'u to baro ni nisɔndiya kɔnɔ komi bɛɛ bɛ mɔgɔw y'ale k'a fɔ a tɛ tiɲɛ fɔ bɛɛ y'a dɔn n'o ye o la ale ka furusiri dɔgɔ dalen a yɛrɛ nisɔndiyalen sabu o ye donba de ye i bolo o ye nisɔndiya don ye a ka di i k'i jɛɲɔgɔn ye a ka di i k'i baaraɲɔgɔn ye nka a y'a fɔ maa min ye maa si ma taa a baaraɲɔgɔnw na o la furusiri in tɛmɛnen ale seginnen ka na baarayɔrɔ la a nana k'a bɛna kuma u fɛ sabu a ma maa si ye n'a y'a ɲɛfɔ min ye ko a karisa anw ma ko in kɛ sɛbɛko ye koyi sabu i tɛ tiɲɛ fɔ i y'a ye k'a ka koba k'a bolo ko ni ye mun y'a s'a ma nkalon o la an k'an kɔlɔsi o la ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko la yakmulu lil mar'i al-iman hatta yuhibba li akhi ma yuhibba li nafsi wa hatta yatajannaba al-kadhiba fi mizahi o la ko adamaden tɛ kɛ limanajɔ ɲuman ye fiyewu f'i ka fɛn kanu i balima ye i bɛ min kanu i yɛrɛ kun a labanna k'i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ nkalon na hali n'i bɛ kulonkɛ kumaw la hali n'an bɛ kulon kumaw de la k'an kana nkalon tigɛ fiyewu kulon ni sɛbɛ bɛ a ka kɛ tiɲɛ de ye n tɛ kɔlɔlɔ b'a la n'an bɔra yen n'an ye société ta k'a lajɛ n'o ye jamakulu ye ni nkalon donna du kɔnɔ dudenw ni dukɔnɔmaw a bɛ na ni tigɛɲɔgɔnna ye ni nkalontigɛ donna furuɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na ni gɛlɛya ye furu kɔnɔ a b'o togoya fɛnɛ na ni ala ye jamana mara jamana ɲɛmaya kalifa maa minnu na k'olu kɛ jamana ɲɛmaw ye u kan ka kuma u ka maradenw fɛ ni tiɲɛ de ye u man k'u nɛgɛ u man ka nkalon tigɛ sabu n'u y'u nɛgɛ n'u ye nkalon tigɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔ ye o ye jumɛn e min ye ɲɛma ye jamanadenw u bɛna tigɛ i la wa u dusu bɛna kasi u bɛ laban k'i kɔn i tɛ kojaw ye o bɛ kɛ ko cɛjuguba ye Ustaz wa an b'a fara kan diɲɛ laban in na an b'a ye maa dɔw yɛrɛ kelen bɛ ka nkalontigɛ yɛrɛ kɛ u ka balo sira ye komi an b'a a faamu cogo min ko ayiwa yɛlɛko sira ninnu bon an k'a dɔn silamɛya y'an balo olu ma silamɛya ma daga maa si ye k'a fɔ i ka taa nkalon tigɛ ko k'i balo sira ye a fɔ ne bɛ kulonkɛ de la la o t'a la o la n'an yɛlɛ hadisa dɔ b'o la Abu Dawud ani Tirmizi ani Nasa'i olu jɛra ka hadisa in mafila u ko y'a minɛ Bahazma bon Hakim n'o ye Hakim den o ko k'ale fana y'a minɛ mɔkɛ ma mɔkɛ in ko ala kira y'a lakale ale ye sallallahu alaihi wasallam ala kira ko wailu lilladhi yuhaddithu fayakdhib liyudhika bihi alqawma wailun lahu summa wailun lahu n'an ye nin lajɛ nin kan ka maa siran ko ala kira ko bɔnɛ bɛ maa ye ɲangata bi maa ye maa min bɛ sigi baroda la walima jamakulu ɲɛma ka nkalon tigɛ k'a dabɔ ka b'u la nisɔndiya sabu ale yɛrɛ bolo hali n'ale ye nkalon tigɛ u bɛ baro de la walima u bɛ nisɔndiya de kɔnɔ ko baasi tɛ ala kira ko k'o ye ko cɛjuguba de n'i y'i tugu ka nkalon tigɛ ka mɔgɔw la nisɔndiya n'a ye walima k'i bɛ nkalon tigɛ fɛn nafa dɔ de ɲinini kama ko n'i y'o kɛ ka ban o nkalon tigɛ in min n'i b'a kɛ k'o bɛ kɛ bɔnɛ ni ɲangata de ye o la an balimaw hakili la jigin na an k'an kɔlɔsi nkalon man ɲi a ti bɛn sɛbɛ sira fɛ an ka nkalon tigɛ hali n'an bɛ kulonkɛ la an k'an mabɔ nkalon tigɛ la Ustaz ala k'an bɛ sababa ma waati ni a cogoya kama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ladilikan jumɛn bɛ i bolo k'a lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma walasa u bɛ se k'u mabɔ nkalon na cogoya min na. Ayiwa alhamdulillah Ustaz
ladilikan min fɛ o fɔlɔ-fɔlɔ n b'o ɲɛsin silamɛden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la jeunesse sabu diinɛ in nkalon ni talen don ko o yɛlɛma ka mɔgɔw hakili tiɲɛ n'a ye bi n'o kɛn bɛ ka kɛ tiɲɛni ye bi diɲɛ kɔnɔ a mɛ mɛn ustaz ne ye interview dɔ lajɛ maa minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni diina tɔgɔ ye n'u bɛ ka bin maaw kan k'u fa ka jeliw bɔn ni diina tɔgɔ ye an balaka dɔ kun taar'u nɔfɛ a ye tiɲɛni caman kɛ u nɔfɛ nka min bɛnna n'a ka interview dɔ ye kuma in na a bɛ k'a jira k'a fɔ ale ye tiɲɛ ye bi olu tun bɛ min na tiɲɛ na nkalon don fili don o la o bɛ mun jira nkalon mana mɛn cogo o cogo a tɛ taa ɲɛ o kuma an k'an kɔlɔsi kuma minnu bɛ k'a fɔ n'i ye maa fa i taara bin maaw kan ka bɔ mun du la i bɛ taa alijana kɔnɔ walima ni baraji in b'a la ala kira m'a fɔ tiɲɛ kumaw tɛ sabu nkalon masirilen de don ka maaw nɛgɛn k'u bila tiɲɛni na o la n b'o o ɲɛfɔ n balimaw ye an k'an kɔlɔsi o la a filanan ye jumɛn an k'an jija an ka duw kɔnɔ an ka sigidaw la an ka baarayɔrɔw la an ka tiɲɛ de waleya ni ɲɔgɔn cɛ mun na ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ko k'a b'an ma a bɛ kangari d'an ye an ka tiɲɛ kɛ an kɛwale ka d'a kan maa o maa i sabatira tiɲɛ kan i kɛra tiɲɛ fɔla ye i bɛ tiɲɛ baara ko bɛ kɛ sababu ye k'e bila sira ɲuman kan n'o ye ɲumankɛ ɲumankɛ bɛ taa laban jumɛn ma o ye k'i lase alijana kɔnɔ ala ko nɔgɔya ye a labanna k'a tugu hadisa nasu la a ko wa n bɛ aw ma fɛnɛ a y'aw kɔlɔsi a k'aw mabɔ nkalon na a kana kɛ nkalontigɛla ye a kana nkalon baara sabu maa o maa i kɛra nkalontigɛla ye walima i ka baara kɛla nkalon ye o bɛna laban k'i sama k'i kɛ tiɲɛnikɛla de tiɲɛni dun ta laban jumɛn ma o bɛ taa kun cɛ ɲangata la n'o ye tasuma ala k'an kisi o tuma na ni tun ye ladilikan ye an bɛ min fɔ an balimaw ye n'an b'a fɛ diɲɛ ka lafiya hadamadenya yɛrɛ ka lafiya an ka duw ka diya furuw ka diya f'an ka tiɲɛ de fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ nkalon an ka mabɔ la ala k'an bɛ sababa Sheikhana i bɛ dugawu k'an ye an bɛ baro in kuncɛ o kan inshallah o la ustaz an bɛ dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sani ka dugawu kɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin an baaraɲɔgɔn ma o don karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen n b'u bɛɛ fo ani baaraɲɔgɔn bɛɛ o kɔfɛ an bɛ Sherifula maaw yɛrɛ fo a ni cɛsiri a bɛ baara min na ala ɲɛ b'a la sabu a bɛ ka diinɛ in a sama ka se yɔrɔ la a dan foyi t'a baraji la ala ka n'aw dɛmɛ o la an b'a fɔ rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna لنكونن من الخاسرين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يا ربنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر ذنوبنا يا غفار يا تواب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله ala kira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ka kumasen dɔw la k'a fɔ ko kalon ye kojugu bɛɛ lajɛlen tile ala kota bɛɛ lajɛlen taara ka fara ɲɔgɔn ka bila so dɔ kɔnɔ k'a da sɔgɔ i tɛ se ka se ala kota si ma f'i k'a dayɛlɛ a dayɛlɛla tile min bɛ ala kota bɛɛ la k'a dayɛlɛ o de ye kalontigɛ ka sababu kɛ n'an ye ala kota ninnu bɛɛ lajɛlen ta ye ni maa min kɛra zo ye so mana minɛ to kɔnɔ a b'a fɔ k'ale ma ta ni maa min kɛra jɛnɛyakɛla ye a tɛ jɛnɛya tigɛ n'a ma kalon tigɛ ni maa min kɛra namaratɔ ye a tɛ namara kɛ n'a ma kalon tigɛ maa min mana kɛ ala kota fasɔn kɛbaga ye a bɛɛ lajɛlen a bɛ kalon de bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ k'a ka ala kota in kɛ ni a ye donc kalon ye kojugu belebele de ye kalon ye kojugu de ye maaw kan k'i kɔlɔsi a la n'a donna du kɔnɔ a bɛ du ci n'a donna jamana kɔnɔ a bɛ jamana ci wa ni maa min kɛra kalontigɛla ye a b'a yɛrɛ fana tiɲɛ a b'a détruire an bɛ ala taala de ala kana an kɛ kalontigɛla ye ala k'an kisi kalon ma k'an kisi kalon tɔɔrɔ ma k'an kisi kalontigɛlaw tɔɔrɔ ma hali ni ye jamana firitɔ ye dingɛ kɔnɔ kalon de don ni tiɲɛ ma fɔ jamana o jamana kɔnɔ ni tiɲɛ ma fɔ jɛkulu o jɛkulu kɔnɔ ni tiɲɛ ma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la o yɔrɔ in tɛ taa ɲɛ a bɛ ci de ka taa fɛ dɔrɔn an bɛ ala taala deli ala k'an kisi a ma an karamɔgɔ min nana ka na an ka wele jaabi ye Sheikh Abdurrahman Tarawele an bɛ a fɔ k'a waleɲuman na an ka wele jaabi la a ye kumakan nafama min fana fɔ an bɛ ala taala deli ala k'a kɛ ladilikan ɲuman ye ka don tulo kunnadiw la baara ka se ka kɛ n'a ye aw minnu fana tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo
ka wale ɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.